Biye tene dɔgɔkun gale mɛ kalo tile 25 san 2026 Mali kɔnɔ Mali kɔkan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo a ka waati togoya la. O bisimila Mali kunnafoni jabarani ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ sibirido mɛ kalo tile 23 san 2026 an ka jamana ɲɛmaa Général d'Armée Assimi Goïta ni seli ɲɛkɔrɔba in na a kɔni b'a la ka dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin denbaya caman olu kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnniyala maa minnu olu kɔni jogina fo ka taa se maa minnu olu kɔni fatura jamana lafasali baara hukumu kɔnɔna la. O hukumu kɔnɔna la sibirido mɛ kalo tile 23 san 2026 Général d'Armée Assimi Goïta ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin denbaya 53 ma chauffeur olu ma chauffeur minnu olu kɔni kun b'a la ka doni an ka tajiw ye jamana kɔnɔna la min senfɛ maa dɔ olu kɔni jogina fo ka taa se dɔ olu kɔni banani ma. O hukumu kɔnɔna la Général d'Armée Assimi Goïta ye dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin ni ma ko fɔlɔ olu ma. O dɔ bɛ tali kɛ sagajigi tulu bidon fo ka taa se malo olu kɔni ma. Ni waleya in kɔni b'a jira k'a fɔ jamana marabaaw olu kɔni hakili bɛ jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na an ka jamana kɔnɔna la. Bi tɛnɛ mɛ kalo tile 25 san 2026 o ye journée de l'Afrique ni an ko ma farafina tɔgɔla don. Ni don kɔfɛlen kɔni ɲɛnɛmayara bi sɔgɔmada in na Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnniyala an ka jamana minisiri ɲɛmaa fɛ Général de division Abdoulaye Maiga ale y'i kunda Falajɛ Tour d'Afrique kan ni ka taa ni don kɔfɛlen kɔni o ɲɛnɛmaya jamana kɔnɔdenw olu fɛ. An ye min sɔrɔ jala an ka jɛ an ka minisiri ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya o sigi an ma o kɛlɛ daminɛra a mɛnna an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ parce que an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ président Modibo Keyita n'a tɔɲɔgɔn olu u ka cɛsiri de y'a to an sera ka farafinna jamana caman sera k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ olu de ka wulikajɔ fana kama OUA fana créera organisation de l'unité africaine n'o kɛra union africaine ye bi min na mais u ka laɲini kun ye mun ye ka fɔ farafinna ka kɛ kelen ani bɛn ni kelenya u ka don farafinna population yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ni baara fɛn fɛn bɛ se ka to an bɛ se ka an yɛrɛ sɔrɔ il faut que bi a ka kan tasibila kɔfɛ ka jateminɛ fana kɛ k'a fɔ est-ce que depuis o kuma fɔra kuma na ka se bi ma est-ce que nɔ bɔra la wa est-ce que an seginna ko bien an tora an ma taa ɲɛ il faut que bi bɛɛ y'o don ye il faut que an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ n'an ko an bɛ bilan yɛrɛ kɛ an ni laɲini ka jan kosɛbɛ mais an bɛ diɲɛ min fana kɔnɔ a tɛ taa cɛsiri kɔ parce que c'est rapport de force que minnu sɛbɛn minnu ye ni ka bin mɔgɔ tɔw kan hali bi o logique kelen de bɛ o hokumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔ saba minnu ye AES créé n'o ye Mali président Général d'Armée Assimi Goïta ani Burkina président capitaine Ibrahim Traoré ani Niger président Général d'Armée Abdourahmane Tiani olu bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka AES créé AES ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ olu ka miirina ka fɔ ko farafinna ka kɛ kelen an ka se ka kan an yɛrɛ ta ye AES fana bɛ o dynamique de kɔnɔna la donc vraiment ka kan an ka nin kɛnɛ kan ka foli bila ka ɲɛsin u ma an y'a fɔ cogo min na an ka jamana ɲɛmɔgɔ saba tɔgɔ la n'an ko k'an ka kan yɛrɛ a tɛ taa wulikajɔ kɔ a tɛ taa cɛsiri kɔ a tɛ taa population fana ka dɛmɛ kɔ donc vraiment o de tun b'an bolo ka ɲɛsin ci min donna an da an ka jamana ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ka ɲɛsin an ka population ma. An ka lakana finitigilakaw ka sɛgɛsɛgɛli baara hukumu kɔnɔna la Kulukuru mara la Kolokani tilebiyan fan fɛ sibirido mɛ kalo tile 23 san 2026 u ye ci caman kɛ ka ɲɛsin kulu marifatigiw ma ni ye kunnafoni ye min kɔni bɔra état major ale yɔrɔ la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an ka wolomasigi tabaw ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la sanga damadɔni jateminɛw kɔnɔna la u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 15 bonyanko fo ka taa se u bolominɛw bɛɛ lajɛlen ma karido mɛ kalo tile 24 san 2026 jɛma ɲɔnɔ mara la tilebiyan fan fɛ kungo kɔnɔna la an ka wolomasigi tabaw ka pankurun ka ɲinini sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka dankari kɛ jatigɛwale tigilama 15 bonyanko fo ka taa se u dagayɔrɔ caman olu kɔni ma. O hukumu kɔnɔna la état major général des armées bɛ kɛlɛkɛcɛw fo ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ ni jamana lafasali baara olu la ni ka tila ka jamana kɔnɔden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na dɔnniya k'a fɔ jatigɛwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka wolomasigi tabaw ɲini ka garan da u la ni an farala ɲɔgɔn kan an bɛ sebaya sɔrɔ.
An bɛ taga kita ka olu fɛ yen nɔ kita k'i mɛn ko baden ko bagagɛnna dɔ kɛra sababu ye ka a bagagɛnɲɔgɔn kɔni bɔnɛ a nin na min si bɛ san 16 la seerew ka fɔ la ni maa fila bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ maa kelen de bolo wa furugufurugu tun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ sɔgɔmada joona kɔni fɛ fɛn min kɔni ye fagalikɛla in ye ale kɔni tagara a tɔ kelen lawuli yaasa u ka taga bagangɛnyɔrɔ o kɔnɔna na o kɔfɛ a kɔni ye marifa bɔ k'a ci a bagangɛnɲɔgɔn na min senfɛ a kɔni o kɔni bolila kunnafoniw y'a jira k'a fɔ min fagara o ka janaja baara okumu kɔnɔna la nɛgɛ kanɲɛ 14 waati fɛn min kɔni ye fagalikɛla in ale kɔni nana jama la o okumu kɔnɔna la o kɔni kun y'a sɔrɔ k'a fɔ fɛn min ye lakana finitigilakaw ye olu kɔni kelen don ka sɛgɛsɛgɛli boloda yaasa ka tɛgɛda nin ma ko fɔlen kɔni kan 14h wagati n'o o bɛnna min fagara o ka janaja wagati ma fɛn min ye fagalikɛla in ye ale kɔni nana janaja kɛnɛ kan min senfɛ a ye marifa bɔ k'a ci a yɛrɛ la ni waleya ne kɔni kɛra kita ka olu fɛ yen nɔ badenko kina ka sanga ni yɛlɛma doni transition na ni o ye tɛmɛcɛ fanga ye kabini mɛ kalo tile 24 san 2021 fo ka taa se mɛ kalo tile 24 ma san 2026 o bɛ bɛn san 5 ma o okumu kɔnɔna la Dr Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni bɛ kaso la a bɛ wagati damadɔ bɔ a ye kalimukalaw kɔni ta ka sɛbɛnni kɛ ni sɛbɛnni min kɔnɔna la a bɛ cikan kɛ ka ɲɛsin jamana maraba olu ma fo ka taa se jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma min senfɛ a b'a yira jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen no an ka to jamana finitigilaka olu kɔ yaasa an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛnɛma jugu ale ni kɔnɔna jugu olu kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la o kɔrɔfɛn kɔni kɔnɔna la o kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ avril kalo tile 25 san 2026 binganikɛlaw ye bingani wale min ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o min senfɛ général d'armée Sadio Kamara ni ale kɔni bɔnɛna a ni la fɛn kɔni ye jamana kɔnɔdenw ye fo ka taa se jamana maraba olu ma an bɛɛ lajɛlen ka to jamana finitigilaka olu kɔ yaasa jamana kɔnɔdenw olu bɛ se k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o sɔrɔ cogoya minnu kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la Dr Choguel Kokala Mayiga yanni a ka kuma kuncɛ a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu fatura M5 RFP ka wulikajɔ kɔnɔna la kabini juillet kalo tile 10 fo ka taa se juillet kalo tile 12 ma san 2026 i bɛ ka fanga waati o la min senfɛ a ye tasibila kɛ ka ɲɛsin di ma ko fɔlen olu ma fo ka taa se maa minnu kɔni fɛnɛ binna avril kalo tile 25 kɔlɔlɔ kɔnɔna ka sanga ni jatigɛwale tigilamaw ka bingani ka ɲɛsin an ka finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma kuma kuncɛ kuma la a ye foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔden kelen-kelen n'a bɛɛ lajɛlen ma ni ka tila ka dɔ kɛ ba maliba ye min senfɛ a b'a jira k'a fɔ ala ka barika don ba maliba la ani ala ka barika don AES jamana kɔni bɛɛ lajɛlen na sibiri don mɛ kalo tile 23 san 2026 Dr Choguel Kokala Mayiga a ye nin kɔrɔfɔ ni kɔni sɛbɛn k'a bila an bɛ taa Sikaso ka olu fɛ yen waati min na maa dɔw kɔni bɛ ka taji ɲini gɛlɛya la o waati kelen maa dɔw kɔni fɛnɛ b'a la ka taji dogo k'a feere dogodogonin dogo la bamananw ka fɔ la kɔnɔjugu yiri o bɛ kari a yɛrɛ kɔnɔ YD Sikaso Sanibugu fɛn min ye taji barigo 7 ka fara 20 litiri bidɔn 25 kan min dogolen tun a bolo ni a b'a feere gɛlɛya ni dogodogonin dogo kɔnɔna tasuma donna a bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ lajɛlen sisi kunnafoniw y'a jira k'a fɔ du saba min kɔni kun b'a masuruya la ni du saba ninnu ye kasara sɔrɔ fo ka taa se u bolominɛw olu jeninin kɔni ma sapeur pompier ka wulikajɔ n'o o ye jibondo sɔrɔsiw ye olu ka wulikajɔ fanga kɔni bonyana kosɛbɛ sibiri don mɛ kalo tile 23 san 2026 ni ka tasuma in kɔni faga kabini nɛgɛ kanɲɛ 17 waati fo ka taa se sufɛnɛgɛ kanɲɛ 21 ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan tasuma kasara b'a la ka caya farafinna tilebiyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala Mali jamana kɔnɔna la an bɛ taa Kayindi ta wulila tajiso dɔ la Kayindi kaburudo masurumaya la sibiri don mɛ kalo tile 23 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛnen ni sanga 30 ye mobili garage dɔ fana tun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen masurumaya la min senfɛ fɛn min kɔni mobili caman olu kɔni bɛɛ lajɛlen jenina sapeur pompier ka wulikajɔ fanga kɔni bonyana yaasa ka dankari ni tasuma kofɔlen kɔni na DF service ma kun kelen no ka tombola belebeleba min boloda ni o ye tombola tabaski n'an ko ma tombola seliba
kunun karido mekalo kile mukan ani nani samba flani mukan ani woro femien tombola kofolen ale kɔni jabi bɔra sotibaka olu fiono def service jabalabala min senfɛ ma olu kɔni nisɔndiya fɛn caman kɔni sɔrɔ sagajigi saba fo ka taa se bazin ale ni tisi ni nisɔndiya fɛn caman olu kɔni ma mali kunnafoni tɔgɔ la an ye min sɔrɔ Aissata Kone ale ni Yaya Samake fɛ an ka jɛ an ko lajɛ jala vraiment ne kɔni joalen no a ko la parce que ne yɛrɛ kun sigilen tɛ ni ka 200 je k'i gagner saga la ne kun y'a kɛ manamanakan de mais i yɛrɛ ɲumana chance bolo ko bɛɛ b'a la vraiment ne content no ne kɔni bɛ se k'a fɔ k'u fo ka baara la Ala k'u bolo mɛn u ka baara la ayiwa kɛcogo kɔni bɛ fɔ bɛ ba bɛ a bɛ taa di so wele daminɛ ne bolo ni tɔmɔla sugu bɛ sen na mɔgɔ k'u chance tenter mɔgɔ tɛ chance bɔ fan dɔ kɔnɔ vraiment ne kɔni content na Jefferson mɔgɔ m'u fo k'u waleɲuman dɔn seli kɔni kɛra ne bolo ko b'a san saga sɔrɔla denbaya bɛ alhamdulilayi an b'o de fɔ non bon vu que saga yɛrɛ da gɛlɛyalen don Bamakɔ kɔnɔ an t'a dɔn an b'a kɛ cogo min na alhamdulilayi ni saga sɔrɔla o ye ko nɔgɔyalen ne garisɛgɛ kɛra bazin ye tiɲɛna a diyara n ye hali n'a sɔrɔ an bɛ saga kɔ an b'a fɔ alhamdulilayi parce que tombola ko ne garisɛgɛ ko ye an kɔni an chance tenter an ye bazin sɔrɔ a diyara n ye an b'u yɛrɛ fo kosɛbɛ yɛrɛ komi an kɔni y'a ye tiktok kan bon ni kɛra an siɲɛ fɔlɔ ye k'a ye bon an y'a ɲɛɲini an jira an gagner donc an bɛ a ɲini tɔw fana fɛ u b'a ɲini k'a dɔn u bɛ baara minnu kɛ ne kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ parce que n ye bazin sɔrɔ alhamdulilayi o ye ne nisɔndiya sisan ne b'a fɔ ko alhamdulilayi Ala ka barika don u ka baara la Ala k'u ka baara taa ɲɛ kamasɔrɔ n'a daminɛ ne jeko fɔlɔ de ye nin Ala nana kɛ ne gagner ne b'a fɔ ko alhamdulilayi rabil alamin Ala ka barika don u ka service la DF service mɔgɔw ni co ni baraji hali sara k'u bolo m'u ka baara la welewelekan bɛ ne bolo ne bɛ welewelekan lase jeunesse bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ka bɔ ka jeu DF service la nin tɛ tɔmɔla bannen dɛ a bɛ ka continuer ka taa fɛ halisa garijɛgɛ dumatigi o n'a ka saga taara Ala ni garijɛgɛ tisi la o filɛ ne bolo bazɛntigiw olu fana taara n'u ta ye ne bɛ min fɔ jeunesse ye u ka bɔ halisa u ka bɔ ka voter caman kɛ DF service la. Bon folikan min bɛ n bolo min bɛ n fɛ ka fɔ mun jera m'u fo u dara n na ka na an ka tombola la ka n'u garisɛgɛ tante parce que garisɛgɛ ko don fɛn fɛn jera bɛɛ ma gagner mɔgɔ damadɔ de taara olu de bɛ gagner o ye garisɛgɛ ko ye mais ka danna yɛrɛ fɔlɔ n'i y'a ye sera ka gagner c'est parce que e donna a la ka danna ka don a la an b'o fo an ka sponsorw kuma tɛ n bolo ka fo ɲɛna per style mɔgɔ Zou Textile a ye tisi baden d'an ma k'an ka ni mɔgɔw la alhamdulilayi a ye min fɔ an y'a kɛ ten tisi ni bazin donc Tima boutique fana Titibugu la station Somayafo kɔnɔla la ale fana ye wusulan d'an ma a ka wusulan kiti d'an ma k'an k'a d'an ka mɔgɔw ma donc an y'a bila lot la pour que ka se k'a ni mɔgɔw la donc an b'u fo welewelekan min bɛ n bolo ka ɲɛsin jeunesse ma u k'a bila u kunna ko nin ye tulonkɛw le ani ɲɔgɔn cɛ tulonkɛ mun don tulonkɛ sɛbɛlamaw don parce que n'a fɔra ɲɛna k'i kana jouer 100, 200, 300, 400 pour que ka se ka fɛn dɔ sɔrɔ min bɛ 20,000 sanfɛ an kɔni tɛ tirage kɛ k'a fɔ k'an bɛ wari di mɔgɔ ma mais an bɛ tirage kɛ an ka produit la parce que DF service commerce général et prestation de service lo don an bɛ camion feere an bɛ mɔgɔw dɛmɛ k'u ka minɛnw san Chine an bɛ fɛn caman kɛ tout ce qui sort de la Chine jamana kan k'i mago bɛ minɛn dɔ la k'a bɛ bɔ Chine an bɛ na n'a ye donc an bɛ tiragew kɛ an ka minɛnw sanfɛ a kɛra moto ye o a kɛra mobili ye o fɛn caman bɛ kɔfɛ ka na ni Ala sɔnna. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu
ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaru la Niger ka olu fɛ yen nɔ kabini janvier kalo san 1968 ne ɲinan bɛ bɛn o san 58 ma fɛn min ye Faransi jamana ye ale kɔni tun b'a la ka Niger jamana ka uranium o kɔni bɔ n'o ye dugukolo jukɔrɔ nafolo ye décret kɔni bɔra mai kalo tile 18 san 2026 Niger jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la camancɛ fanga maaw fɛn min ye Faransi jamana ye ni ka dan sigi uranium bɔli la Niger jamana kɔnɔna la fo ka taa fɔ min kɔni kɛra. An bɛ taga Nigeria ka olu fɛ yen nɔ Boko Haram n'o ye Nigeria kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilama olu ye a bɛ wagati damadɔ bɔ ni ma jatigɛ wale tigilama olu kɔni b'a la ka Nigeria ka caman kɔni jaso Nigeria finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye dɔgɔkun tɛmɛnen ni ka maa 92 dasolon kɔni bɔ kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilama olu bolo o maa 92 la muso 33 ka fara cɛ 52 ka fo ka taa se denmisɛnnin 7 kɔni ma Borno mara la Niger ka olu fɛ yen nɔ. An bɛ taga Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ Côte d'Ivoire kin bɛ yen nɔ ko Kumansi Soweto immeuble étage 4 dɔ kɔni yurula min senfɛ maa 8 olu bɔnɛna u nin na o maa 8 na muso 1 ani a den 3 kɔni b'a la sibirido mai kalo tile 23 san 2026 an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛli olu kɔni bɛ sen na protection civile ma olu kɔni ka wulikajɔ fanga kɔni bonyana an bɛ wagati min na i ko sisan nɔ. An bɛ taga Bɛnɛ ka olu fɛ yen nɔ kunun karido mai kalo tile 24 san 2026 Bɛnɛ jamanakuntigi ɲɛmaa kura ale ka sigiliw kɔni kun bolodalen don kunun kari n'o ye Oromuwaldi Wadankan ye o hukumu kɔnɔna la ESI jamana 3 bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na yaasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Bɛnɛ jamanakuntigi kura o ma Niger ni Burkina Faso jamana tɔgɔ la fɛn min ye minisiri ɲɛmaa ye olu kun bɛ yen nɔ Mali jamana tɔgɔ la an ka minisiri ɲɛsinnen don kɔkan ko ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ale fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la Bɛnɛ ka olu fɛ yen nɔ yaasa ka Bɛnɛ jamanakuntigi kura ale ka sigiliw olu kɔni ɲɛnɛmaya. An bɛ taa Senegal ka olu fɛ yen nɔ Ousmane Sonko ale kɔni bɔlen minisiri ɲɛmaaya la o hukumu kɔnɔna la El Malick Ndiaye ale kɔni tun ye wasabulon ɲɛmaa ye ale ye démission kɔni arandi sini tarata n'o bɛ bɛn mai kalo tile 26 ma san 2026 fɛn min ye wasabulo kalata kura ye olu kɔni bɛna ɲɛnɛmaya Senegal ka olu fɛ yen nɔ min na Ousmane Sonko ale kɔni bɛna kɛ wasabulon ɲɛmaa kura ye Senegal jamana kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw ni de bɛ dan sigi an ka bi don kibaru la aw k'an bɛn sini kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan kunnafoniya lasira aw ma aw denmuso n'aw balimamuso Fatumata Sangare fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn ni kelenya ko sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala kɛ an bɛɛ kelen ma.